Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بل ما شرف لا جبران لجبو أمبي أوفوك ولنماندو أو منو سغلين بي أنا جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله واجلو كene konnana bi wajulu kene kono ambe Côte d'Ivoire jamana kan kren yala u ka réseau min be ni abi fama ko dawwa an karamogo Mohamed Lamine Touré nale jamiatul ansar din karamogo doy aleka misri konnana lada do sango san abe tafsir ke tungalo temenen ko ka keni nyinantai tafsir bara bunche dowu bela jelen kera ka be utkalo tletan shegi masam bafla ani tan shegi a kene konnana mogo ubora Côte d'Ivoire jamana kan fam bela jelen fe kana beni do kenenye a kene kono an sira ka min soro an karamogo a Sheikh Mohamed Lamine Touré aleka tafsir kene datugu barawye min soro lay an ga nyama da ofe ala ko qur'ane kono ko ba'da auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim idha waqa'atil waqi'a laysa waqa'atuha kaziba khafidatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشعمة ما أصحاب المشعمة السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين صدق الله العظيم. ما كو بني آية إندلا منتي لورو كا كورفو قرآن كورفو تشوغولي كاسيا إيغا فامو على كرا كودي آية إنا وهي تفسيروي صحابة كودي آية إنا وهي تفسيروي تابعو كودي آية إنا وهي تفسيروي كرامو بنا منغا آية إنا وهي تفسيروي قرآن آية يرى كودي قرآن آية إنا وهي تفسيروي ani kurane koromanja na foma ko ta'wilu ne be fe kan suma o ta'wilu de ma aya ina pro ke nga se ka kurane ala ka kuma kan ka dalu kele won soro ka dimo dia laban to masre le fleni ka fo ala bolo ne bi ni nyi nga kelengele na kera na make ala ko ni keta kera ni keta kera keta mi ليس الواقعتها كاذبة كتامين سوسو لونين تيم ولا خورا بك دوكو ديان وليلو بيتا فو خورا على بكا ايفينمنت دولي ماغو كا ايفينمنت دو كوفو ايفينمنت ينغا سرونيا تو مسري داماندام بالا مي فيكو تو مسري ديتا ايكا فلي قران كورولا فلي ني حقلي دوتا كوفي على كرا صلى الله عليه وسلم اما voyager na volo tabulu ama don kalana kira yere be ci lomi arabo yere mi mise ka sebelike ni ya jate ne malala na be mo bibo oh ara jani arabu sebelika senzoro diena segere de arabu sebeli sangeme woro ni biluruke fele valana kana sangeme ni sangeme flani biluruke fara nyongona na ayenye soro sambina ni loro de bena kira bangema o ko arabu kam mereselama sebeli yere
damina toni kurani de o de bena kira chilima o don danga ma arabu sebele nyalo na kumbe jati ko musubaka de ala ye kunvindo de blaka na o lon kala ne mbanu no sanga nyogo ya kube aya sanga nyogo ya ni kuma miye o de to ko kurane o kurane mu vobika ou bien lon na tainga ako ko ni keta o kera ko sosolibata la ko kwa to masere folo folo ye khafidatun rafi'a dunya laba tufana jimi ngofora nabila inu ka jita de fitna fofo inde do nu ka kurumi ngofora ko bina wuli dunya laba kuruna kurumi gongon no ni yiri tede shurafa ka kurun kodo o kurunga wulili to masere min bala kwa to masere folo folo ni yo yenyana khafidatun rafi'a ni majigilun korotala khafidatun rafi'a anga ta sanfe ka jigi dondon folo na ngumbe ko mo ka ala yesra fo ango ko ni ngoni besra ala nye ko be ko arabu chedea o bonye kumbuka dine masalu bobe kume suma arabu fe khafidatun rafi'a mais o arabu boro bonye na bi pew die bewuye bele u jigila khafidatun rafi'a an fade na ni dine an ye waliju ke denye an de kramoko tisne denye ni kramoko de un yela mana barila khafidatun rafi'a ni wotro pousse la ye dine nyanyini ka wajulike khafidatun rafi'a ni waliju de un bana alala khafidatun rafi'a ni bulula mo ye maralike khafidatun rafi'a ni demson ye chokoraba uladi khafidatun rafi'a afokele iya ye way mai ndeme todu qur'ane ko iza ko tuma ba soro rujatil ardu raja ko dugu kolo segira a valeri korola ngramogo ko oba soro dugu kolo segira a valeri korola kuma koro ko di dunya sigi damine na togo ni mbonya kunde sanu na te jamana me ki togo la dugu la ki jamula dugu la ka fo ye dugu sigi kun ye ko bade ikake sababu ye ka mogo jere nyonga bi atete ne ikake lutige ikake vilaye yorobe iza rujatil ardu raja adama de be kongo kono mogo ni dugu ba kono mogo burji kono mogo ni capitali be ko lutere be ko lu tien wa tien lutere ngo kaburu koy iza rujatil ardu qur'ane de ni fo billahi abu so akajini abu so kaburu ka dafiri adala janga ki la ko wonu ni nyogonje kan ko be qur'ane bla no fe billahi chokora bi ja demuso ko kamele molo parce que quoi est ludi sinyema ubi banyogona buaka lutere ni nofe iza rujatil ardu raja fama baka kalingambla tere nofe iza rujatil ardu raja bolema umbe marifata nyongo ngama foroko nofe iza rujatil ardu raja slama akara wa make qur'ane le kwa binake afofla wabusati jibalu basa fakanat haba'an umbasa ko domba soro ko kuru mugu nali ko kayina fo gwanzango engena kuru mugu jumelo kariyeri kam manchini ka kaba mugu ka nyimi ka ke mugu ye ka ke boro la ka ta ka dinya yala fakanat haba'an afo saba akera wa make wa kuntum azwajan salasa ko do ko ni dunya tlan ko bebe groupe sabama et puis beba groupe lo ma ashabul maymana folos la ma ya long nga go ka soro sherifu ke kuma afo kramo ka ko ni tiena ko ni bison ko juguma me mo ko to luni ala chelo al mami denlo sherifu ke kuma na mbe ayi
oh tiete kini ava dungo lona ambe ya lombi la jiya ko fe ni jogo manye Tesla me asabul maymana ambe ya do an islame do na bi kalambali ni kala na bolo masketanye ni bonjibla dro halite ni Tesla me sugula ambilo ni kolashita ni Tesla me furuso la ambilo ni arabu kango ni Tesla me ambido kasoro ni mbe kumba trompe kunu nongale ya ngamine ti lorinzira donga to flag gris nga to flag gris wa ashabul mash'ama jama kulu fulana ko bina ke numa yan ndongo yo koro kafri billo hal na be manga alongo na mba kule ci misrela be kunu wangu de kari parce que o yelo ni ga ko do bangi ko ka fo kibla dungo ma ko kafri sheru kan wala ye kamleni subhanallah u islam ya do jolo ko do la ni jolo ko intigadi ni ala tay ti so i rete so i ti so ay kramo ko yininga kafri ku subhan fo laji makafle wa sabul mashama laji na ye sunguru tikela ni ti dogo doro afamna jogo nyuma ya binalon jogo ere jogo ya binalon ko diya bekete dalo ka iya shere wa ita shere akar asere ve ya wa masi fe ya kramo ko yin na jogo bebe ni kaida inde kambi ato ikele wasabiquna sabiqun ko ani ntabla nga ala take ko groupe sabana bina ko oluye jonye na ngale ya ni ko ne tambe kele de bi se kane olo man ko ambala usaz etea ame ba fa ambala me kurane de nyininga sabiquna uye jonye kurane ko sabiquna la awwaluna minal muhajirina wal ansar wallazina tabauhum bi ihsani radiyallahu anhum kurane le be imalo nyo de fo ala ba lo wallahi an dan zige fiu lonin goloka mama nzige sababu goloka wallahi hal ni fini ngoro kula teke fini kurai ala ba do na ya soro ni kalambe mo sigi ya a esheli grefeli loni akalantana meni bele mi ka yolo ablala soso minende kono a Sayyid Badara idra afi korowe afi balemawe aw yaw tun shetane ka on ba se minanda bla fiu fakabi anda bla fiu bilahi et puis ande ala deli akade ndama demi mena o sembla anve Mamadou Fauko na kabo Abidjan kabo Bilia kabo Boaké kabo Boaflé kabo Bono abebe Keneka na Kwambufu na Tabarkada na ni be feki kali na doni mbaga nyinina na nu yere mason ko ye doni mbaga ye na ibi kali amsar la sambala nyodo na nyomi dana nyobe kofe na katla ka wuli katimi nyobe la jenina na utula jona na madani demi ya damine ni moto kelenye na kera madame demi ya damine ni dogoya mai na basita demi ya damine ni bonya ni karama nano o kofe na ni beya nini na beya dogoya na kwate kodon na kwa makala na ala kwa beka tatwe na ni de tado min kadinye mbakoye na ni kinyedo na ginyenye bala ni kinyerete ginyenye bala ibaka fisa mama faye na noroni la bifaraila na
ko madan de ma ko barka mi ye beta nyengo ya ka dabla hasidiya ka dabla anga fara nyogona minyo domina odewe o amsari de sigila tonto ko fe ka wuri tonto ni sanche no o wuri labi kana ninde ga qur'ana jigila seuka uka dangele mauka uka dangele dine dangele nga makalan folo ntina fere ati kodon ayere makalan abe ficini deta o ficini ne diala madani ya tora ka toka la murabura isi kuduguma kwa kafle nimbela jeni kelengele na be nimbeko ala kwa kira mama Lamine Fauko ko kufo ka barika dawi ni fen wora me barika kofe an kumbu fu nyana nga o tey o dum barika de dumbo oula barika bade be oula ni jona barika la i joni yere la ima ala e barkata ka do mene ni fina ay timinto taye yeta taye nga barika mimbala na do la kamenongoro na ka kulisi che atise ka kulisi jara sfoli nga ba foni o barika de onde sigile mfle dalwa ko kufu mawuko kufu tuguni alimami be ko kufu ku bolu kaso ka barika shakwa baka wati janta mbolo amina nga sura inde korofo munde kama suratul fatiha ale de qur'ana sura folo mais ni taga kala qur'ana jigi yoro fen wo fena abi jati domle karamo be bi fatiha inde korofo donc fo abitara kam mo hakili la ko qur'ana be bane ko fe ko sura laban de fatiha o tade sura nu yere damle de fatiha qur'ana yere de bi damle ko al fatiha mais na tar antara qur'ana jigi yorawla be bi fatiha korofo o ba fe ka fendo de jira ila ko nyina manga ka fatiha ko qur'ana yere mu mebe abe fo fatiha de mako umul qur'an ay umul kitab qur'ana bamso ba o qur'ana bamso ko yi neni ebo de kala seli la donwotu est-ce que ambika kala ni min ka seli la sebe yere la afora ko aka min ye abo nye na wa parce que neni e norole mbala seli o seli ambakala donc fanga shidon ambika mu yere de foalai namika min foalai nanya shidon sebe yere la namina toaka ambi toaka si ça ne va pas aminya gore nyini alaka ni so ababe odela amina le korofo kadai shewa bakari ala ko dewe alhamdu ala ko tano lillahi tano wala ya rabbil ya tano wala ya suratul fatiha aya follow the flani ye ni bismillah borala ni bismillah farala kan aya flana de do ala ko adama de onye fitri wala ode ne ala tinanga kandole bla ko mogo ka fo ni ya to masan ina li insana li rabbih lakanudun fitri wala de adama de una ala ko de lanti awu kono de ne ala bin yere tando folo o ni yen yere tando no benami ma obi dofo okuma ala yeni mvua yere maminge o benane ni ema afana ba ndafo ama fo alhamdu lillahi rabbil ya alhamdu lillahi rabbil alamin shawaba kare tando wala ya rabbil ya tando wala ya rabbil alamin ala mi la fo mbetile ala ya yere tando mi ngo jara nene afana e dofo ala ye mi fo jara nyi
aya min bi tugola ala ko diwe arahamani ala minye tiya ni'mati lora ala minye ala le kiyama ni'mati le malike yo ala le kiyama ni'mati le ala le kiyama longo marali masaule choga bakar kuma ilamende ambe ni de fola seri la dongoto ala ya dama ni konono nje ya bei ni kanun bei adama deuna kasoro ka fo anyeru e kwanga to ka fo ode la sharoti ko ko yu kadaru kulu fi awaliha ala ka ni so ababe ni aya dama dama min fole fle ka ala majam ka masaya jira jie ani lahara ni aya dama imo de fo anye ala ba fe ka ankala ni mako bala kale ala deli ikan ka temesra min fe kira muhammadu ko de la ni sura imbi di domi kira ko sahaba o ma ko jibrila jigira ni sura ndo esise ko anyona te ko ale de qur'ana ere bai donc il va soro fin do bala ala we minga ala ko diwe ya kana mbodo kwani kekele kala anya batu belo ani kekele kala amwe tefe ngo bebelo ani la le batola wa ya kana seta ani la le batola ani dia mawnyina ila la le fe shoga bakar ay qur'ana aya fle ya kana abut ala an nyama tigara ka fe chama mba de mo bolo bedale ma tala ko abise kan nafanya nga an tigara o bela fo e ala wa iyyaka nasta'inu ambi demenyini e ala de fe ka demenyini muna maro acha mi hamimbe ela ibodi demenyini qur'ana ko ngo wa iyyaka nasta'inu fi maza wa ala maza obede pa edela ebi ka deme nyine ala fe mundela iba fe ala ki deme munga obi ere hamidi bolo afo ala idoron kwa ki deme sisa amika alhamdulillah korofota nanjola serigoro la ameni ndefo anye ala majamu o kofe anana nga jonya jira ala la ka nga dese be jira ala la ala ambi deme nyine idoron de fe ole kwa shafala ko diwe ehedina ndi ala idumanike anela siratwa yane sawati shaleka ale moseta yane to shaleka shamin deni yi mai fo ehedina ndi ala ikanake anela siratwa yane kanaka ne bia shaleka ale moseta yane bia shaleka shamin dere niye ihdina siratal mustaqim nyo foye ya salo nkoro ke Ablaye Touré hale de an kalala na kuntini famu onga ni itlo ko iti kuma men itlo trom ne ba famu ala ka ni so ababe itlo trom na shen kile ndoro nya famu ihdina siratal mustaqima ihdina ila hadabi ta'diya ke nodi ila hadahu ila ou bien hadana lihaza ou bien yahdikum fi zulumatil barri wal bahri hadabi ta'diya ke ni harfu sababe abena korodojo mais comme harfu injitiya afaradro ihdina sirata sirata bi yerebla mafulu flanan plasila kasro na hawu siraka filu minum bina ni mafulu flafla hada tatala hada reta originali doye ale ya tan zinga okuma ale ya tan zinga minga korodo sorola ale tala ale ni rabbana la tuzighi qulubana ba'da iz hadaitana mogo islam e koro ne otigi ko ihdina siratal mustaqim o de koro ala antoaka anto sirat lelenka shagabaka ni yoro en lamme kanye ihdina siratal mustaqim anyo de fo fajiri la amina fo sel fanala amba fo lansara la seli yere mana babet la ka fo ko al fatiha
salo an ye dɔɔnin fɔ a la n y'a kanu k'o tɔ de fɔ ɲina ala k'an ni sɔgɔba bɛɛ ala ko de bɛ ehedina ni ala ne shama ko kɔlele yi sabati kɛ a ne la sera tɔ i ya ne to sale ka ale mose ta i ya ne to sale ka Shamingara shate no le sirato allazina nganye molu ta shale ma ane amuta ila lawe nyema ke ale ila lawe iwe nyema ke mu'minu ya ghairil maghdubi alaihim walado ghairil maghdubi yanga tawe wajibi ya mu'minu ma oluta shako te wala mu'min wa fi ila la mauluta shakutem ya rabbi alaka labangu madam nin tafsiru mi amina adam le sisen ghairi al maghdubi alaihim mi manga tafsiru nuna kachaya foka anasabu kata kira muhammaduma ko ghairi al maghdubi alaihim humul yahud wala dalin humu nasara problème tala hein a hadisa problème fo itala mais madama che a flé jinyama jolena ni ye tafsiru in kete wo est-ce que ota jira ila ko jie mogo e qualité sabawa qualité kele o ana amuta alaihim ulukai ghairi al-maghdubi alaihim oye yahudiyawe wala dalin oye nasarawe o koro na bora ana amuta alaihimula atof la mai bo sisen ni garil magodo be di yahudiyaw maka wala dalina di nasaraw ma o tasuma batola nunu ibo lu fara jonga o lu bi do ana amuta alaihimula wal ma bita baga yahudiya nu maka tasuma batola o shoro lu fe wal ma o lu kaini nda foi la udu nda islam ya la anti chrétien anti dina ere la dina ko begalo o fo baga ubeyo olu fana ya jumenye alhamdu ngono yi donc au delà nin tafsiru yi ne ma fo amande nga ne bi ya fa de la ngara mo ko fe anyaru ye min fa mo alla doni ba wara nona amena na no tafsiru di ala ka ni so ababe alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi shakabaka ni alhamdulillah ibina ta duba o min sura kono o de ihdina siratal mustaqim ni islam quraye akoro be ke efe ala sira jira ne la halibi ni islam koroye ita in koro be ke ala ne be islam ya ina nga ntwala bo sisa shoko bakande ba fe ka min yin ngali ke o amo duwa o mi na dongo duwa o imimle la wa atimle la di iyala amika nyine ala fe dongodo ala an islam koro de antwaka est-ce que sebe yere la duwa wi njabira wa amba kan wa minu tubile ngura de do lubi fana be ka duwa ke ala kanda jira ana iyala chiere la olu fle ka damle chugo mina ni de anye pour que iko don ihdina siratal mustaqim fendo de mafuya nya fo ay salo sira togo kada ko siratu fo ka soro afere ledu fo ka soro ataga makadi fo ka soro ni blala ka imma ko be femi na ibisi ni ningele nya je siratu table abe fama ko tariku wal ma be fama ko sabilu o de la siratu flati nyon soro la yorokili ninde kama siratu yere jamugu tununa arabukana sino siratu jamugu de ko surutun me atununa parce que ale flati ye fangilin fe ala kani suwaba be ola ihdina siratal mustaqim
siratal mustaqima mi dongo do ambe bi ka dugawu kengo ala ka anto akanwo pour anga doni duwawu imbi mlela atimlena fanga siratul mustaqima ere don folo mundo ola ni ya don mundo ibi ka duwawu mi nga selila ala anto aka ni baka iba do ko nga duwawu bi jabila ni taka adonga duwawu ti jabila na ti jabila fen vla de be soit ika solution nyini ika duwawu ka jabi wal ma ika boala solution nyini akajabi mogoti barake fu hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yusinuna sun'a mogota kala tinkwa kabara doke fula zéro na fatala kodona tikelati si ça ne va pas tu sors ola si c'est ihdina siratal mustaqim abi fo munde ma ko siratul mustaqim mbadwa che khairu ma tufassiru alqur'ana bihi alqur'an afle qur'ana kono na lay kuma do fo aba fo siratul mustaqim suratul yasin innaka laminal mursalina ala siratin sake siratul mustaqim do be wa an ubuduni haza siratun sake siratul mustaqim do be wa huddu ila siratil azizi alhamidi sake ala reka siratu be siratu min bi qur'ana kono ka mustaqim fara ado ka kachani binani mais yoro kelen doron de bi qur'ana kono yoro kelen doron abi yoro mi ala ba fo ko sirati la yahtamilu al-ihtimala sirati ne ala kasira o yoro kelen doron de bi qur'ana kono donc ni ko seli la ihdina siratal mustaqima ni makobo la ko nyine ala fe ala ko yoro mina ko sirati ibitai ne ala kasira ala e fe mi voye ko ya le kasira e ibika ala deli o de la iselito okuma iba laje ni ka duwawi abemlena wal matimlena ala kala bango nyuma dama ala katola sise ka siratu nyefo marwache ibi yele fi suratul an'am ibita suratul an'am la aya keme aya biduru anikele ala bina damle mogo selito ba foko ihdina siratal mustaqim ala amla siratal leleka ala amla siratal leleka walma ala nere bolo ne islam ko bade ntwaka kana sira imbomolo de ibika siratal mustaqim mi nyine ala fe yinde suratul an'am la ala ko alla memina nyafi ala ko yengo akutna hamu akokole ta'alau atilu ma harama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a zalikum wasaqum bihi la'allakum tangiluna zalikum wasaqum bihi la'allakum zalikum wasaqum bihi la'allakum zalikum shawabaka ala bina kuma indam le minge aya inflede ambe min fora ala nyana dongodo ihdina siratal mustaqim ala amla sirat lelenka ala ko minya le kasira ko abinu fany ala ko diewe ya muhammadu ya ile muhammadu
kuli ala se molo mata alao kwa ikorota ana atelo o gaganya karange fola harama rabo karange fola amati o haram ya ka femina alaikum awe haram ya ka femina le awe haram ya ka ala we fo me haram ya le luma shawabaka ni aya fle jinya ba jolena de ala ko aya damlena ako kul muhammadu allah se mogo ma ko kuma imabo efe afo ta'alaw anyabe kuma aya damlena ni bina ihdina siratal mustaqim ala ko muhammadu ala se mogo ma ne ala efe me haramu adama don ka mina foye afolo ma shika na fla fara ne alaka zalikum wasaqum bihi la'alakum ta'qilun mbo fo awnyana peut-être abina hakili soro mais muhammadu afuye wa anna haza ka fo ko fen warati bato kafara ne alaka sirati ni mogo mi nye gwane ndo ka fo seli la dongo do ko ihdina siratal mustaqima afo tigiye ko ka jobato dabla sirati o de ne alaka sirai mustaqiman min tlele do fatabe o ayo de labato Allah ko dewe wala tatabi kwale kanabia asobula akanabia jobato shalu ka fatafaraka bikomo o keke o shalu ya alebo ansabele o shalu ya alebo kebo ala tasha mazalikumu femi we fo ale yawe waswa komo behe ala we fo ale ye la komo tata e ala we le fo ale ye o kakale ya sha alanye abika ni aya infamu ala ko ka lase adama deun ma ko ka boliso ndabla ko de ale ala kasrai o de foriye kono karaibina alaka daun bonye sisa ni boli son dablali ko kuma fora no bena ema bi soroka foko ihedina siratu allazina ihedina ndi alawe ihedina iko jobato mandila ala ko jobato labialile ala tashale ihedina anete jobato ba kolule iane sawate asirata ianza watishaleka alemoseta iane sawatishaleka shamindini ala komi iko bolison ko dabla foi kana fara alaka ode alaka sirae nesona ihidina siratal mustaqim ala nere bolison dabla koi komi ode alaka sirae ka bolison dabla anzabati oka siratal lezina an'amta alaihim ma folo minu nye bolison dabla ka ko anwye ni ala nyana oluma mla oluka siraka ghairul maghdubi alaihim nga ala dimina minu koro ka bolison kama kana mla oluka siraka ne wala dalin ma minu villa ala makata bolison ngishi ka bo oluka siram amiga famu ni aya yi suratul an'am ala fentande fo no fentan fora mami ni sona o ma e de bese ki jo sel wuro la ka fo ihdina siratal mustaqim na mabbe ima ibi sel so rangure nyini ibi ihdina time wala o korode ala ya fo femi makode ale ala kasra e mo so mo folo ala kani swaba be shawaba kare ala kodi kowe waya muhammadu ya ile muhammadu we quli ala se molu mata alao ay korota ana atillo o gaganyana karange ma ka karange fola harama rabo ka karange fola amati o haram yale ka femin
awe mi fɔ ale ye osekumu ala ko n'ale ladiɛ la ihisana ko a y'a ɲaɲale la bele wa ko a y'a ɲa Shawabaka kalandenw ka kalan quoi bon a bɛ nin aya in filɛ fɔlɔ i m'a ye ala ko atilu aleikum atilu ko n bɛna kalan kɛ atilu wa akra olu tɛ kuma kelen ye arabukan na atilawa wal qira'a c'est pas même chose o de la ala ko atilu a ma fɔ akra ni ye harafu kelen sɛbɛn tableau la k'a fɔ i ka kalanden ɲɛna ko ikra i ma fili a b'a kalan mais n'i y'a sɛbɛn tableau la k'a fɔ a ye ko utlu ni kalanden kalalen don a b'a fɔ ɲɛna ko dɔ wɛrɛ sɛbɛn k'a fara a kan sabu utlu kɔrɔ de ye a kalan i k'a tugu ɲɔgɔn na a bɛ k'a faamu ala bɛna kuma 10 de fɔ a kuma 10 bi tugu ɲɔgɔn na de n'a 10 bɛnna i ma ala b'a fɔ a laban na wa ana haza sirati o de ye ne ala ka sira ye sisan a ye fɔlɔ fɔ sisan ala bɛna fɛn filanan fɔ fɔlɔ ye a kana fila fara ala kan a filanan wabili walidayni ihsana ko ka ɲumanya kɛ bangebaga ye ka ɲumanya kɛ bangebaga ye mais n'i ye bangebagaw ka kuma fɔ cogo lajɛ ala fɛ kuranna kɔnɔ a bɛ fɛn dɔ f'u ye wabili walidayni ihsanan ko saba bɛ nin jumla la ko saba b'a la a fɔlɔ kuma fɔlɔ min fɔra ka sɔrɔ ka se bangebagaw ta ma n'o ye ale ala yɛrɛ ta ye a ko la tushriku filu de bɛ yen bangebagaw ta filu t'a la min tugura o la filu b'o la min tugura o la filu b'o la min tugura o la filu b'o la nka bangebagaw ta filu t'a la o kɔrɔ ye mun ye ala b'a fɛ k'a fɔ adamadenw ɲɛna a y'a bangebagaw bonya ka se degré la ne ala b'o fɔ k'o gɛlɛya hali ka tɛmɛ ne yɛrɛ ta kan parce que n'a fɔra sa ko ala de b'a adamadenw balo hakili de bɛ besoin k'o yɔrɔ ɲini o n'i ko ala de bɛ sanji na hakilima de bɛ miiri o la ala de b'an ka kabaw falen ala bɛ adamadenw balo cogo min pour i k'o ye fo k'i hakili labaara mais i bangebagaw b'i balo cogo min hakili ko t'o la dɛ i bamuso sigilen filɛ babugu la a bɛ to fasa la hakili ko t'o la o i ɲɛ b'a la o don o don i fa bɛ nasɔngɔ bɔ la n bɛ miiri jɔn de bɛ n balo la o t'o la dɛ o ye ɲɛŋuwɛ de o la ala fana y'a fila bɔ ɲɔgɔn na ka bangebagaw ta kɛ filu t'a la k'a jira cɛw la k'a jira musow la i si bɛɛ kɔnɔ i bangebaga y'i bangebaga de i seko bɛɛ kɛ i bangebagaw ye an bɛ nin fɔ kamelendenw ɲɛna sisan lahiya waati de an b'a la a ye baw ɲɛjiw cɛ a y'a faw ɲɛjiw cɛ a ye sɔnja bɔ u la n'u ka lahiyaw sanni ye k'a di u ma an b'a dɔn waati ma nɔgɔn dɛ mais bilahi hali n'i y'i ka pɔtabu feere k'a don saga la k'a di i bangebagaw ma i ma tiɲɛni kɛ a y'a seko bɛɛ kɛ ala ka labanko ɲuman d'an ma zalikumu waswakumu bihi lalakumu zalikumu waswakumu bihi lalakumu zalikumu n y'a fɔ a ɲɛna n ko wabili walidayni ihsana n ko saba b'a la a ko fɔlɔ ala kɛtɔla ka bangebagaw ta fɔ a ma fiilu don a la k'a jira an na ko a puissance ka bon a filanan
aya in filɛ ka ɲɛ ala ko ta'ala atlu ma harama rabbukum alaykum a kana fila fara ala kan mais bangebagaw ala selen o ma ala m'a fɔ a kana bangebagaw sɔsɔ a ko wabil walidaini ihsana mais jumla min bi tugu o la a kana nin kɛ a kana nin kɛ a kana nin kɛ a y'a daminɛ a kana nin kɛ kana se bangebagaw ta ma ko a ye bangebagaw bonya ka ɲumanya k'u ye mais a m'a fɔ fiyewu a kana bangebaga dɔgɔya limaza kɔrɔ jumɛn b'o la marimacɛ ala b'a fɛ k'a f'u ye ko hakilima t'i ladi bangebaga ko la ko kɛ hakilima ye i ka bon o ma a fɔli e ɲɛna ko kan'i ba dɔgɔya kan'i fa dɔgɔya ala ko i ka bon o ma li ana nafiya li aibi amman la yastahiqu li aiba aibun nafiyu li aibi amman la yastahiqu li aiba aibun mɔgɔ min ni lebu manga hali ni y'o tigi tɔgɔ fɔ ka lebu gɛn k'a bɔ o ma i y'a lebu ne dɔgɔkɛ de sigilen filɛ nin ye farisi dugu kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn maa sɛbɛ don mais ni ne ko sisan ko ne dɔgɔkɛ farisi n ko maa ɲɛnama don dɛ walahi n ko a tɛ dulɔ min na n y'a dɔgɔya k'a sɔrɔ n ye fɛn cɛjugu de gɛn ka bɔ a ma mais ale yɛrɛ de puissance dulɔko kuma de man kan ka fɔ ale yɛrɛ kɛrɛfɛ fiyewu k'a sɔrɔ n ye dulɔ gɛn de ka bɔ a ma n ko a t'o min na mais dulɔko kuma yɛrɛ ka bɔ n da k'a kɛ fɔ ale yɛrɛ kɛrɛfɛ o yɛrɛ de y'ale ma dɔgɔyalima ye parce que a puissance b'o sanfɛ ala b'a fɛ k'a fɔ adamadenw ɲɛna ko a y'a bangebagaw bonya i hakili ka bon a ka fɔ i ma ko i ka n'i ba dɔgɔya an bɛ nin fɔ kamalendenw ɲɛna minnu ye musow furu bi n'u t'u baw jatela du kɔnɔ et puis u bɛ tila k'a fɔ ko ne ba ni muso ti bɛnna ko n ba ka jugu o ye bi génération denmisɛnninw darɔ gwɛsɛ ye marimacɛ i filɛ k'a fɔ min ma ko i ba ka jugu dɛ i hakili la taa kɔfɛ dɔɔni i bɛna ye i denɲɛnɛnintɔ nin de kun b'i ta k'i da sen kan k'i woro fila bɔ ɲɔgɔn na ka puturumugu kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ko joli kana bɔ yen ka puturu kɛ i woro fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a jɔsi kosɛbɛ ka sɔrɔ ka kusi siri i la muso min y'o kɛ dɛ o de sigilen filɛ nin ye a kɔrɔla bi e ma jugu wɛrɛ y'i yɛrɛ la o de kɔ e nana jate ko mɔgɔ dɔ bi diɲɛ dugukolo kan ko ni o ni e ba ma bɛn ko i ba de ka juguya don o ma taa kɛ maa wɛrɛ ye i muso ko kamalendenw ka to ala ko o de la kamalen o kamalen n'i bɛ n'i jɔ selikoro la ko i bɛna fɔ ale ala ɲɛna ko ihidina siratal mustaqima k'u ka taa sanfɛ yen dangadenya dabila ko dangadenya o labiyali o waso akomo ala bɛ ale ladie be a bɛ ole fɔ ale ye la ala komo ta a bɛ ole fɔ ale ye ala ko sisan ka bangebagaw bonya o de ye ne ala ka sira ye n'o bɛnna maa min ma kɛ e de b'i jɔ selikoro la ko ihidina siratal mustaqim ala an y'a mɛn koyi i ko bangebaga sɔsɔ man di ye ko an ka bangebagaw bonya k'o de ye e ala ka sira ye wa ala ɲ'a mɛn ihidina siratal mustaqim ko fila don ala ne tun de bangebagaw sɔsɔla ka kɔrɔ ne yɛrɛ bɛ n ba bonyana ka kɔrɔ ɔ komi e ala dɔ k'o de y'i ka sira ye n sabati o kan n duumɛ o kan walima ihidina siratal mustaqim ala i ko ka bangebagaw bonya k'o de ye e ala ka sira ye vraiment ne ni n fa kun bɛnnen t'a la n
nga komi afora ko ala ka sira de yoye ihdina siratal mustaqim ala nyame ko ki fadara bo ka neni ki ba sonja ko mande e ala e ala ode kunyenne ka barai wala ihdina siratal mustaqim ala nyame nkanda ka bo ola siratal lazina an'amta alaihim ala e ala nyana maminu mani here ko lu ye nu ye bangi baga kamme ghairil maghdubi alaihim nga ala maminu yu bangi baga uso ja ku ni toro ka bangi baga la hammi ka setwai ka bangi baga shi inyana ni nyeji ka seto aye ka e ala dakoro bonu ye minu yu ka sirake ala kanambla ukande wala dalil maminu villa u yere maka kayomi olu bora sanfɛ de ka bi kanam la olu ka siraka ala ka labango ɲuman d'a ma denmisɛnninw ay bangebagaw b'o ɲɛ dangadenya tile de bɔra bi mankan bi fa bɛɛ et puis a fiɲɛ ye min ye a dangaden groupe ninnu caman bɛ yen juma tɛ seliw kɔ n'u taara alimami bi ihdina siratal mustaqim kalani daminɛ si ça ne va pas i ti bɔ ko ka e bila sira ɲuman kan ala ko kuranɛ kɔnɔ bangebaga bonya de ye ale ala ka sira ye n'o bɛnna maa min ma o de bɛ ala deli o la ala ka labanko ɲuman d'a ma n y'a fɔ an ɲɛna ko wabil walidayni ihsanan ko saba de b'a la ye i bɛ wabil walidayni ihsanan i b'a sogoron cogo filɛ i bɛna ye ahasana arabukan na yata'adda bi ila ahasana ilayhi al ihsanu ila al fuqara ila mais ala ma ila fɔ bangebagaw ta la fiyewu ala ko wa bil walidayni ihsana arabukan ka gɛlɛn quoi ala ma tulon kɛ bangebaga ko la dɛ ko bangebaga ka ɲumanya o tɛ bila la ka taa yɔrɔ jan ka taa s'a ma c'est à dire k'a fɔ ni n fa mako bɛ nin na sini n b'a d'a ma sini o t'a la dɛ ko a d'a ma bi sanni sini cɛ i ba mako bɛ mun na sini kɛnɛ n'o b'i bolo bi a d'a ma bi ka na sini kɛnɛ kɔnɔ ala ko wa bil walidayni albaw lil ilsaq hali woti do i ka ɲumanya ni bangebaga cɛ ko i ka ɲumanya nɔrɔ i fa la a mako b'a la tuma jumɛn mun de b'a ni lafiya waati jumɛn yɔrɔ jumɛn a kɛcogo jumɛn a k'a ye mun de bɛ e ba ni lafiya mun de ka di i ba ye n'a ye mun y'i la a bɛ kontan kuranɛ ko o de k'a ye kana sini kɔnɔ k'a kɛ a kɛ bi sisan yɛrɛ ala ka labanko ɲuman d'a ma o de la an b'a fɔ denmisɛnninw ma k'u ka kalan cɛkɔrɔba ninnu lafiyala o ko camanba de bɛ ka nɛnɛ aw kɔnɔ jeunesse ninnu bi kalanden ninnu an ɲɛ tɛ cɛkɔrɔbaw la nin yan fɛn caman bɛ an ka portable kɔnɔ sisan n'i y'a jira u la u tɛ foyi dɔn a la u tile fɛn tɛ mais ko dɔ bɛ ne ni e kɔnɔna o n'a ma kalan ka kalan sɛbɛkɔrɔ kɛ bi kalandenw n kan bɛ aw de ma n'a ma kalan sini doni a ka girin dɛ a ka girin jamana dɔw bɛ yen bi n tɛ jamana tɔgɔ fɔ u ye silamɛya kura dilan ka silamɛya yɛrɛ dilan an bɛ seli farida 5 min kɛla nin ye o b'a la sunkalo sun o b'a la a bɛ jaga bɔ o b'a la e bɛ fɛn minnu dɔn ni nin bɔra an ka diinɛ na an bɛ kɛlɛ kɛ u y'o bɛɛ to a la ka sɔrɔ ka dusuturu kura dilan diina bɛ marché ni nin de ye n'i ye nin bila i bɔra a la mais u ye min dilan ala kumakan tɛ kira ka kumakan tɛ nka an filɛ don min na ko bi u bɛ ka kiliyan sɔrɔ misiriw bɛ ka jɔ ka alimamiw sara wari bɛ di alimamiw ma kalo kɔnɔ a ka bon hakili ma mais n'i donna misiri kɔnɔ i bɛ seli fana de seli ye an bɛ seli cogo min u b'a kɛ ten de mais silamɛya lili de tigɛra
ni makala ni niw ye ɲɔgɔn bɛɛ u b'a datu i la kalandenw bɛ nin fɔ a ye a ye kalan yɛrɛ de sɛbɛkɔrɔ kɛ ma fɛn dɔ fɔ a ye sisan ya alfarqu bayna tilawa wal qira'a la mutaradifatu fil qur'an kalimatu mutaradifu k'a fɔ nin kuma fila bɛɛ ye kɔrɔ kelen ye o ti kuranna na mais u b'a fɛ ala k'an sɔnba bɛɛ fitinin dɔrɔn ka walada tɛ quoi mais k'a jira bi kalandenw na k'u ka kalan ja a bi kuranna na wa ja arabu ka o tɛ ye wa a ta bi kuranna na a ta a nana o tɛ ya ja a kɔrɔ de ye ko a nana a ta kɔrɔ de ye ko a nana mais n balimacɛ i bi kuranna filɛ k'a ban i bɛna ja a fɛn o fɛn ye kuranna na a bɛɛ ye filu ma di filu mudariw t'a la amuru t'a la ismu fa'ilu t'a la ismu maf'ulu t'a la hali masdaru t'a la ja a fɛn o fɛn bi kuranna na a bɛɛ ma di mais a t'a ta titi mais pourquoi kalandenw fɔ a ka kalan n'a kalanna ni kalabanci nana ko a bɛ fɛn dɔ bɔ a ka kuranna na ka aw kɛlɛ a bɛ se a kunbɛn cogo la kuranna ko sama ko sanatu o bɛ kuranna kɔnɔ a ko a ma yɔrɔ dɔ la ko amu o bɛ kuranna kɔnɔ a ko a ma yɔrɔ dɔ la ko hawlu o bɛ kuranna kɔnɔ mais ninnu ti mutaradifatu ye dɛ i bɛ kuranna jateminɛ ala bi san tɔgɔ wele yɔrɔ o yɔrɔ ko sanatu o b'a sɔrɔ gɛlɛya de bɛ yen tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fazaruhu fi sunbulihi ila qalila mimma ta'kulun summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qadamtum lahunna summa ya'ti min ba'di zalika 'amun yughasu fihi nas ni ye hɛrɛ sɔrɔ san min kuranna b'a fɔ o ma ko amu ni gbalo dara e ka san min a b'a fɔ o ma ko sanatu kelen tɛ nabilahi nuhu falabisa fi qawmihi alfa sanatin ila 50 aman c'est que nabilahi nuhu ye san 1000 de k'a ka mɔgɔw cɛ ma san 50 dɔrɔn de kɛra lafiya la kana aya in kɔrɔ fɔ ko san 50 y'a jɛn dɛ amu ni sanatu de ti kɔrɔ kelen ye minɛ hawlu dun hawlu fɔla yɔrɔ o yɔrɔ kuranna kɔnɔ ko sa i b'a filɛ ji ɲɛma jɔlen na i bɛna taa sɔrɔ mata'an ila li hawl wal walidatu yurdina awladahunna hawlaini hawlu ko kuma fɛn o fɛn bi kuranna na ala y'a bɛɛ fɔ musow de ka ko la muso modèle jumɛnw minnu lafiyalen tɛ fɔlɔ u cɛ sara alhawlu asluhu min hala fɛn donna fɛn ni fɛn cɛ wa hala bainahuma almawju ou bien atahawulu ka fɛn yɛlɛma muso bi furu la a cɛ sara saya fɔ o ma ko sanatu a tɛ fɔ o ma ko amu a bɛ fɔ o ma ko hawlu walwalidatu yurduna awladahunna hawlaini kamilaini ni ye ni aya in filɛ muso minnu furu sala olu ka san ala k'o de ma ko hawlu sabu furusa donna cɛ n'a muso cɛ nin bɛɛ fɔ kun ye kalandenw ɲɛna nin kalabanciya dɔnni modèle dɔw de bɔra bi n'i t'a ɲɛ dɔn u b'i coro mais ka taa kala rasulaye 2 kala ka ba kala ma ka t'i sigi ha anw de bɛ yan dɛ a ti ɲɛ bilen dɛ a ye kalan sɛbɛkɔrɔ kɛ an ye idadiya sɔrɔ n bɛ taa kalandenw kala o ti ɲɛ bilen dɛ a ye dɔnni sɛbɛkɔrɔ ɲini silamɛya sini a jihadu ka bon n'a bi ye an sera ka min sɔrɔ k'a lase aw ma an karamɔgɔ a Sheikh Muhammad Lamin Ture sango san a bɛ tafsir min kɛ o duwawu kuncɛ baaraw o de kun ye nin ye dalwa jamana kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala ala ka duwawu ninnu minɛ ka ala deli samiya ala ka kuncɛ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na hɛrɛ la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli kuma minnu fɔra ala k'an kɛ tulo kunnandiw ye
ka kuma nunu mɛn k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati na wajulu kɛnɛ kɔnɔ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi sega tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya